Sennantolatan bunagun kan farafinna ɲɔgɔnkunbɛnba tako 34 kɛnɛ kan Côte d'Ivoire a bɛ senna kabini sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2024 na. Mali forobatɔn Aigles ko don u bɛ kɛnɛ kan, u bɛ don tulon na sini tarata janvier kalo tile 16 san 2024 Korogo, o ye Mali dagayɔrɔ ye. Mali ni Afrique du Sud de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bawolo siman kan. Ni nɛgɛ ɲɛ 20 dana gosira Mali heure la, a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ. Sɔgɔmada in na ladala kunnafonidi kɛnɛ kan, Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chelle y'a yira ko baaraw tagabolo ka ɲi ka sini ɲɔgɔndan makɔnɔ. Maliden caman fana tun b'a fɛ ka na Korogo ka na senkɔrɔmadondoli la, nka o ma se ka sira sɔrɔ ka don Côte d'Ivoire. Mohamed Dagnoko, VOA tɔgɔ la, Abidjan. Kabiri janvier kalo tile 13 Côte d'Ivoire jamana kan dolantanba in n'o ye Coupe d'Afrique des Nations ye, o bɛ senna. Mali samatasɛgɛw olu sen bɛ don kɛlɛ kɔnɔ n'o ye sini tarata janvier kalo o tile 16. Maliden caman y'a ŋaniya k'u bɛna u jukɔrɔma don o de la sa kari caman o de fara maliyɛnw fɛ ko o bɛ na, nka u selen furancɛ la u ma se ka tɛmɛ ka sabu kɛ Korogo mara ɲɛmaaw. O la sa olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u nacogo olu ye kibaruya minnu sɔrɔ a kan, a kɔni a ma u kun minɛ. O la André Akpɔnɔ Asomu n'ale yɛrɛ ye Korogo préfet ye, ale ye sɛbɛnfura bɔ. A ka sɛbɛnfura kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ k'olu ye kibaruyaw sɔrɔ ko maliden caman kɔni u bɛ ka na samatasɛgɛw ka olu jukɔrɔma don ko nka u jigiyɔrɔ ko olu ma fɛn faamuya a la, ko sabula kunnafoni min dira u ma k'o de ye k'a fɔ u bɛna jatigiya kɛnɛ belebelebaw de kan. O kɛnɛ belebeleba dun olu ka fɔ la lakana tɛ yen, a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye sigida ma, wa ɲɛgɛnw tɛ a yɔrɔ la, fɛn minnu don foyi ma labɛn walasa maa ka se ka sigi a yɔrɔ kofɔlen na. O de y'a to olu kɔni olu ma se ka sira di nin kari kofɔlen ma, nka walasa u ka se ka sira d'u ma, olu ka se k'a dɔn k'a fɔ ni maa minnu bɛ nalen u ye jatigila jɔnjɔn sɔrɔ o la. O jatigila o bɛ se ka kɛ mun ye? O bɛ se ka kɛ hôteliw ye, o bɛ se ka kɛ hali mɔgɔw baara ye, nka n'u ye jatigila sɔrɔ u bɛ se ka don. Wa ni o si tɛ, ni u nana jukɔrɔmadondonni la, ni dolan kɔni banna, u ka segin u nɔyɔrɔnin bɛɛ la ka taa Mali kɔnɔ. Olu kɔni olu bɛ se ka yamaruya di o cogo de la ni maa minnu bɛ ka bɔ Mali la ka na Korogo u ka se ka don. Mohamed Dagnoko, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan. Kanuko kun kan halisa, an bɛ taa Bobo Julaso Burkina Faso kaw fɛ yen. Kɛnɛ caman labɛnnen don walasa ɲɔgɔnkunbɛnba in ka kɛ nisɔndiya kɔnɔna na. Alidu Wedraogo, VOA lasigiden Bobo Julaso. Kabini Coupe d'Afrique b'a ka Coupe d'Afrique yara ɲinata, an b'a kunbɛn Bobo Julaso ka ye nisɔndiya ko fan fɛ. Balontan daga o sigilen don dugu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na écran babaw kan. Min village kani ye, o bilara terrain-ba dara, o kɛra sugufiyɛba ye, sanni feere caman bɛ yɔrɔ min. Dumuni sugu bɛɛ bɛ yen, minifɛnw bɛ yen, dɔnkililalaw yɛrɛ bɛ tɛmɛ fana ka to ka dɔnkili la. Alima Sadia, ale bɔra a ka so ka na ɲɛnajɛ terrain-ba dara. Ambiance bɛ yen, ambiance bɛ yen, donc après le match, prestation d'artiste bɛ yen, c'est très chic. A kɛra Bobokaw ɲɛna i n'a fɔ ni kani yɛrɛ bɛ jouer Burkina le, Christian olu ka fɔta la. A kɛra komi yɛrɛ i yɛrɛ Ivoire le quoi. Voilà, du fait que a bɛ fɛngɛ géant kan. Non, kuma tɛ yen, ambiance bɛ yen, an minnu kɛra, non, a kɛra komi an Ivoire yɛrɛ. A kɛra komi kan yɛrɛ jouer yan le quoi, Ivoire le ten. Christian olu ka laɲini na Ghana tun ka Cap Vert bugɔ, nka a ma kɛ o ye, a y'a dusu kasi. Non, Ghana ka match nin bon. Bon, ne tun b'a fɛ propre, mais ne tun b'a fɛ a kɛ cogo min na, a fana ma kɛ ten quoi. Voilà. Burkinabɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don sini Buwake étalon minnu ka bɔ fɔlɔ kɛ yɔrɔ min na, o la mun ye nin ko nin labɛn, o bɛ sini fana labɛn na ten. An b'a santi ko mɔgɔ bɛ match nin kɔnɔ n'o dusu yɛrɛ de ye. Déjà match daminɛma na, ambiance min bɛ yen yɛrɛ, ale yɛrɛ b'a yira ko ni étalon ta nana, a bɛna juguya nin ye. Bobo Julaso Coupe d'Afrique a nisɔndiya a bonyalen don, a kɛra i n'a fɔ a ballon bɛ taa na Burkina yɛrɛ le. Ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye, VOA Bambara tɔgɔ la, Bobo Julaso. VOA tɔgɔ la, Mohamed Dagnoko, Abidjan. VOA lasigiden Bobo Julaso, Burkina Faso, Alidu Ouédraogo, ani ne yɛrɛ Siaka Traoré, VOA tɔgɔ la Korogo, ka fara VOA baaraɲɔgɔn rajoso kan Albayan. A k'an bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan min bɛ CAN kofɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen.